أمي الله تنو سبحانه مسمي يا كدون يمون سميروي قال الدلي أن سميرو كاكي الله سبحانه أمي الله تنو قال فو قال بركده الله من يانك اسلاموي كتلك السيريا كفو بتو فنتي منك كان كبتو تشانا فو الله سبحانه وتعالى كله كتلك السيريا كفو على محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى كجوندو على كتشيدندو أكدام بون لسون حيرمدو صلى الله عليه وسلم كانني الله في أكاك هنا ناكا كشي أكو تشايا كربينك عليه الصلاة والسلام أكا تشايا على رسول من سلموكا أكا تشايا على رجل غنموكا ألما يا فرام بلد لما ألما بين صوابا نو بورالا كاين يكون لدي كاو يرو لدي نلا دلي كاون لسون هيرماي هرب بلجلين كنا جاب بلجلين بسر لدلي كام نينا ويا الله نسراني نما من يبو نسر على في الله نسراني دبا دي من الله يب أما يا رب على كام بن صوابم نما من يكور سرا ود ترك يدم الله كان كاكا دون يموني منو صونن بالله منو بسراكا نغتاني أمبلا ما منكم ويا على محمد عليه الصلاة والسلام الذي كو أدبني ربي فأحسن تأديبي الله قال ما ودي على الجو قال لدبو واللدبو لن يما جوجو لسون هرما على يا بلد الانفرانيون كا سغلو ما منا كلي ودي كوني عليه ale de ye ɲɛmɔgɔ ye ale de ye alimami ye ale de bɛ ladigi ɲuman na fo ka taa diɲɛ ban sallallahu alayhi wa sallam o kira bɛɛ ɲɛ alayhi salatu wa salam k'a ladigi baaraw a la belebele ani baaraw la gɛlɛman baara la gɛlɛman adamaden bolo o t'i bɛ ruku min kɛ wali i bɛ sujudu min kɛ wali i b'i biri ayi o de ye ka dusukun in kolo ala ye dusukun in ka kolo ala ye ala tana ye fɛn minnu ye ka fɛɛrɛ kɛ olu kana lasago i dusukun in na yɛrɛ bonya kana don dusukun in na yɛrɛ yirantiya kana don dusukun in na hasidiya kana don dusukun in na besengoniya kana do dusukun in na n'ale nɔgɔra adamaden ka baara bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn kɛ bato la ni ala ma jan kɛ i t'a si tɔnɔbɔ o tuma adamaden ka kan k'i cɛsiri yɔrɔ min ma k'a saniya o de ye dusukun ye bolo tɛ se ale ma safunɛ tɛ ale safunɛ o ye nimisa ani tuubi ani segi kɔ o de bɛ dusukun ko ni dusukun kora o kuma farikolo tɔ bɛɛ lajɛlen ani ɲɛda bɛɛ lajɛlen bɛ yeleku ni hɛrɛ bɛ dusukun in na hɛrɛ bɛ kɛ farikolo fan bɛɛ lajɛlen na nka ni dusukun in tiɲɛna a bɛɛ de bɛ tiɲɛ fɛn minnu ka teli ka adamaden dusukun tiɲɛ alakira alayhi salatu wassalam a ye kangarida an ye an k'an janto fɛn dɔw la n'olu ye niyɔrɔ sɔrɔ dusukun na a ka gɛlɛn dusukun in ka kɛ ɲuman ye wa inna nabiyakum al-a'zam sallallahu alayhi wa sallam o de la nabi ɲumanba in min nana ka adamadenw dilan k'u bilasira a bɛ kɛ min na n'a ta sara o de tun ye alakira ye alayhi salatu wassalam ala ye se bɛɛ lajɛlen d'a ma min bɛ dimi ni ala bɛ funu a bɛ dimi mɛlɛkɛw bɛ dimi a bɛɛ bɛ k'a la a b'a muɲu anw b'ale de kɔ
عليه الصلاة والسلام وكرا بين دكوام صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا أكون بوما بكن غردويه نكم من دوين أيا جيجا jogo beyo kana do ani ɲɔgɔn cɛ a kana ɲɔgɔn hasidiya a kana ɲɔgɔn hasidiya a kana ɲɔgɔn juguya a kana bisengoniya do ani ɲɔgɔn cɛ a kana ko di ɲɔgɔn ma a kana ɲɔgɔn fɛsɛ-fɛsɛ a kana ɲɔgɔn ka hɛrɛw tiɲɛ wa kunu ibadallahi ikhwana Allah وكونوا عباد الله إخوانا أيك على كجوني منو ينوم بالموي ناكر بالمي أكاك بالمن يمي أنا ما دين كلمون كلم بدنيا كنو نما نفين دو أبي بالمي يجي جاي كاك بالمن يمي كما تيني مامي ناو جرا دينا لا أتقرأ ما كلينغو من يالكر محمد عليه الصلاة والسلام إنه تقول ما قبل ما يا بلوفا بوكا كما تيني مامي أي شنجلمي أكرسك نيومي أكرفر نيومي أكون تا دور فرلاكا وبل ما ينكا وبل ما يندكوسو علىكر محمد عليه الصلاة والسلام أما هكذا جي أكو المسلم أخو المسلم silamɛya n'a nana ka ban o kuma balimaya a sinzira adamadenya balimaya bɛ yen nka dɔ wɛrɛ farala a kan o ye silamɛya balima ye silamɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i balima don ɔ n'i ye balima ɲuman ye i bɛ balima bɛɛ lajɛlen kanu ni hɛrɛ ye i t'a fɛ si ka tɔɔrɔ sɔrɔ i se ko dama jira o balimaya in kosɔn anw ka kira ko alayhi salatu wassalam balimaya in de kosɔn la yadlimu ita daba kama abada i ɲɔgɔn silamɛ k'a tɔɲɔ walima k'a di tɔɲɔni ma walima k'a buruja walima k'a di burujali ma ayi walima ka jɔnmaya kan k'a sɛgɛrɛ i t'o kɛ maa min ko k'i t'o kɛ o ye alakira muhamad alayhi salatu wassalam min ko k'a kana kɛ o de ye alakira muhamad alayhi salatu wassalam n'o bonya bi yɔrɔ o ye tiɲɛ ye a kuma a ye kangari min da i ka kan k'o kangari da kan in minɛ dɛ ɔ n'i ye silamɛw ye ka adamadenya ye bi i bɛ kabako tiɲɛ don kira ko bɛɛ bɛɛ da la a bɛ bɛɛ da la bɛɛ ko n b'a fɛ bɛɛ ko n b'a nɔfɛ bɛɛ ko n y'a tiɲɛtigiya nka a ye kangari min da i ye a y'i bila sira min kan i y'a tɔpɔtɔ a ɲɛ yɛrɛ ma wa a ko min kana kɛ a k'i ka fara min na barisa i ka kunnaja t'a la maa tɛ tɔɲɔni ta abada diɲɛ kɔnɔ ni labancogo bɛ ɲɛ maa si tɛ yen maa min bɛ maa wɛrɛw ta k'u di tɔɲɔni ma walima k'u di buruja ma walima k'u di dɔgɔyama ma ni kunkɔrɔtalen bɛ bɔ diɲɛ in kɔnɔ kuma an ka kira de bɛ kangari d'an ye an k'an kɔlɔsi o la kira kɛtɔ ka kuma in fɔ alayhi salatu wassalam a y'an ɲɛ jɔ sahabaw ɲɛ la ka sɔrɔ k'a bolo ɲɛsin a dusukun yɔrɔ ma a k'u ma sallallahu alayhi wa sallam attaqwa ha huna a ko n k'an bɛ ala siranɲɛ min ma a dusukun de la siɲɛ saba a b'a bolo ɲɛsin a dusukun in ma a ko a bɛ yan de ni ala ɲɛ siranɲɛ in bɛ yen o kuma a ye minnu fɔ n'o y'a tana ye o tɛ se ka sɔrɔ yen ala ɲɛ siranɲɛ in tɛ se ka lasago o yɔrɔ kelen in na ka hasidiya lasago a kɔnɔ ka besengoniya k'a la ka yɛrɛ yirantiya k'a la ka yɛrɛ bonya k'a la olu ka sigi yɔrɔ kelen ayi dɔ bɛ dɔ wuli n'ale bɛ yɔrɔ min ninnu tɛ sigi n'olu bɛ yɔrɔ min na o kɔrɔ ye ala ɲɛ siranɲɛ tɛ yen alakira ye kuma in alayhi salatu wassalam a ye dɔ fara a kan min ka kan ka hakili di an ma a ko bihasbi mri'in min ashar
أن يحقر أخاه المسلم الله ما kunangoya ni labanko juguya a wasara maa min n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a ɲɔgɔn silamɛ a bɛ jɔn a na jɔn mana o ye kara ye mɔgɔw ka kuma na a bɛ jɔn a la kana jɔn ala ka jɔn si la mɔgɔw ma kabini jɔnmaya donna ko la ibilisa ka tamiserew nana kunangoya min ye ibilisa sɔrɔ dɔwɛrɛ ma d'a ma koyi a jɔnna adama la de ne ka fisa nin ye n bɛ nin sanfɛ o de ye kunangoya s'a ma a kuma kana jɔn ala ka danfɛn si la a sɔrɔla ka kuma in laban ni jumɛn ye kumakan min n'a ka kan ka sɛbɛn barisa a sɛbɛnnen don ala ka jɔn fɛ ni sanu dabaji de ye ako kullu muslim Allah ala muslim ako silamɛ o silamɛ silamɛ bɛɛ i ɲɔgɔn silamɛ wɛrɛ haramun a bɛ haramuya i kan haramu ye kɔrɔ ye fɛn min i tana don a ma kan ka k'i fɛ o de kɔrɔ ye ko haram n'a fɔra haramu laɲini min b'a la o de ye nin fɛn masina ye i tana ye e ma kan ka a kɛ o de ye haramu kɔrɔ ye ni haramuyalen don kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min don i tana don i ma kan k'a kɛ o de la ko silamɛ bɛɛ i silamɛ ɲɔgɔn wɛrɛ ala ye fɛn dɔ k'a ni ɲɔgɔn cɛ o ye tana ye dan don kan'a sago damu wa maaluhu wa irdu i ɲɔgɔn silamɛ a joli bɔnni ma haramu ye k'a joli bɔn o ye ma haramu ye k'a dabɔ a kama k'a joli bɔn o ye ma haramu ye wa maalu k'a ka nafolo tiɲɛ a ka sɔrɔ k'a dabɔ a kama k'a tiɲɛ o ye ma haramu ye wa irdu a danbe k'a buruja o ye ma haramu ye kullu muslim ala muslim haramun damuhu wa maaluhu wa irdu maa min bɛ anw kalan nin na tɛ droit de l'homme mɔgɔw ye o ye ala y'a bɛɛ lajɛlen di maa min ma o de ye nin fɔ ma hadamaden min ye hakilima ye ni e ka kira ye nin de f'i ma sallallahu alayhi wa sallam i taamatɔ ka kan ka nin bila i ɲɛ kana baga maa ma kana maa joli bɔn kana maa danbe buruja kana fɛn fɔ maa ye ala ye fɛn dɔ d'i ma nɛɛmaba don o nɛɛma in kɔlɔsi n'ale ma kɔlɔsi i bolo ale de ka teli k'i ka baara kelenw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o ye nɛnkun ye de adamaden nɛnkun min b'i bolo n'i m'a kɔlɔsi i bɛ ala ko suma ni nin de ye i bɛ ala barikada ni nin de ye ko in bɛɛ lajɛlen nɛɛma in bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ min fɛ o ye nɛnkun ye n'o nɛnkun in ma kɔlɔsi i bolo i y'a labila fɛn o fɛn nana i b'a don a kɔnɔ a ka gɛlɛn i laban cogo ka ɲɛ dɛ ala k'an laban ɲɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda an bɛ silamɛw ko in bɛɛ lajɛlen a bɛ laban fɛn min na a n'a bɛɛ kɛ kun ye jumɛn ye sira ala ɲɛ kana bin maa kan kana don maa gasi la kana kuma jugu fɔ nin bɛɛ a bɛɛ kɛ kun ye jumɛn ye a bɛ fɔ jeni ye maa min dara a la k'a fɔ ko sa ka kunu bɛ yen k'i bɛna taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ k'i dantigɛ o de la kuranna in bɛɛ lajɛlen ala y'a jigi nabi ɲumanw ni kiraw minnu tɛmɛna k'u kibaruyaw fɔ a la fɛn min bɛna kɛ lahara k'o dɔw fɔ a la nka kumakan in bɛɛ lajɛlen a labanna jumɛn na n'o ye khulasatul qawl ala ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun nin jiginna don min kuranna wɛrɛ ma jigi tuguni a ye sira don ɲɛ o kelen i ye fɛn min baara diɲɛ in kɔnɔ ala bɛ t'i sara n'o de ye maa si tɛ tɔɲɔ ala fɛ ayi adamadenw de bɛ baga maa ma k'i tɔɲɔ k'a sɔrɔ i m'a min i m'a bɔn nka ni ala ye maa min minɛ i nɔ b'a la barisa a bɛɛ kɛra ale ɲɛna a tɛ fili a tɛ ɲina n'i ye maa kunnandi ye i bɛ boli ka ala sɛgɛrɛ ka yafa ɲini ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka tuubi nɔgɔya an ye ya rabbi ala ka tuubi nɔgɔya an ye
يا ربي لك توبي نغاي. عباد الله أكثروا الصلاة الله أكثروا الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدي ورسولي وقرة عيني وحبيب قلبي. الله أكبر. محمد عليه الصلاة والسلام يقول المولى تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على رسول الله. السلام عليكم كانك عن لبانيا أم بلاد لنك صلاة شايا أم كنتيك عليه الصلاة والسلام. الله سبحانه وتعالى يا مريكان يا ربي لك أبارين ويعني لك أنا لك ركوم بتوانا صلى الله عليه وسلم. Ambalmau nintunye Imam Mahmud Diko hakilla kafo nyiningalewu chama minun tumbe ko nyiningalewu halika shine rabakuma jango au chokoroba ani musukorobaw hakilla kafo famiyali surla sabu dow ko Jose Traoré o yanga chokoroba dow ye nukunam ko Imam Mahmud Diko atara magang fugana esira fewa ne ko ayi ne masafe edun tunka kata nyinika oichi ga netunde ga Imam Arafat mbe netunde akatonde minumbe nono ukola tigela do be rajo nyetala ya ulu be ne kachide Imam Arafa endogode chiwo chi no kanga lase arajo nyetala ale ye anye anantlude Chokoroba musokorobaw omunu mbe nyingalike ni mami Imam Mahmud Diko aka jumatemene kuma ulame hali nama inyeshi mashi kelema ga mai ba emiye kuma nyefonye shuro ba don kafo ni rosrala omba biskiya kadamine ne yerela kase chokorobato ani musokorobato manumbe ibasoro kabo Imam Mahmud Diko yoro kumbambawla na yinigalu no ayasoro kuni autu na yinyonye kauba yiniga ne koni yen ni yoro surala nyefam nyaso sabaka mai abali yere bakun folo de kan awo akap mai abi aslame beka ale kufe akap mai abe tubi ka kulu alai ka segi alama ka damine ale yere bakuna ima ka mawye ni fu fenye masro ire bakunde do o jabi tete mawkan jabi fo itete mawkan ne ko ni hakilla ci qurbani musakurbaw o nga demisi musa ni aw munun dumba nyini ka fo Jose kata Imam Mahmud Diko nyini ga ni hakilla ka fo abe ani rosoro nga ne ka mai la selite aw koye hali ne be donke war mai zigi demisi farama demisinu ne be donke war mai zigi amadabo aw kamade ngaw na ya lame o tenema gashi wore na siraka kunufuni jonjonzi awma alhamdulillah nga nawma lamew awma famu amaka aw hakliyew wallahi ne ta dabo kunte awye ya chikorobaw ne musokorobaw bafo bu basabe mi chefe hakili mapmado ima fen dabo fendo kama no tono borala wala bamananga jele nere bola abise kan dolendenta
hakilla ka fɔ ɲiningali minnu bɛ yen an ye olu jaabi cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw a san 5 fo ka se san 6 ma bolonɔbila kɛra an fɛ Bamakɔ yan n'o ye cɛfɔ ani kanbɛn ka cɛfɔ kɛ ka kanbɛn kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a kumasigiw kɛra Alger u b'a fɔ de ma ko accord de paix d'Alger a don kofɔlen a y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga na Général Musa Traoré bɛ balo la Soumaïla Cissé bɛ balo la Amadou Toumani Touré tun bɛ balo la o cɛfɔ n'o kanbɛn bɛn kɛra a kan ka fɔ a waleyali a ti ɲɛ sɔrɔ fo ka kulu dɔ sigi o kulu in nazarakan na u b'a fɔ de ma ko comité de suivi de l'accord de paix d'Alger ko ka nɔbɔ ni hakili jagabɔ o kulu sigi bɛn kɛra cɛfɔ ni kanbɛn min kan a bɛ se ka nɔbɔ ka waleya cogo min o kulu ye lajɛw caman kɛ ko lajɛ min bɛna kɛ nin waati ninnu na ko a bɛna taa kɛ Kidal de nin dun y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabili cɛfɔ ni kanbɛn in bolonɔbila kɛra sɛbɛn na san 2015 a kɛbaaw fɛ nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye ka fɔ ko nin lajɛ in ko a ka taa kɛ Algérie farafinna lasigidenw caman olu welelen don hali nazara jamanaw o nazara jamana minnu bɛ yen n'u ka muw bɛɛ cɛfɔ ni kanbɛn a nɔbɔ a n'a waleya kɛkulu in ni olu bɛ o la wa ko an ka jamana marabaaw ani marifatigi minnu bɛ yen n'o ye jamana yɛrɛ a bɔrɔtɔli tun ŋaniya bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ n'o ye emela n'u jɛɲɔgɔnw ye ka fara minnu ye marifa ta jamana kɔrɔn fɛ nka n'olu ko olu ta tɛ Mali bɔrɔtɔli ye nka olu tɛna sigi u bolo fila kan k'a ye k'a fɔ u ka sigiyɔrɔ ani u ka yɔrɔ sigibaw ni malidenw don tɔɲɔni ni buruja walew ka taa k'u sɛgɛrɛ ko nin kolo ninnu u b'a fɛ k'u da don ko kɛrɛnkɛrɛnnenw na min b'a to bɛn kɛra cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ka wele sɛbɛn min kan a bɛ se ka waleya fɛn o fɛn kɛra o balanfɛn ye k'a lajɛ k'o balan ninnu wele wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka fɔ k'a fɔ a bɛna taa kɛ Kidal aw b'a kalama fo ka se don in ma n'o ye bi ye Mali ka mara a waleyalen tɛ Kidal de bɛ Banbanci wale fila ninnu bolo Banbanci kulu in bolo n'o ye MLA ye wa Kidal masaya bɛ olu minnu bolo Mali tun ma sɔn k'a fɔ ko u bɛna taa u lajɛ in kɛ yen nka Zeyina ta in Kidal masaya bɛ minnu bolo ani jamana marabaaw bɛɛ diɲɛ na k'a fɔ ko a n'a ta kɛ Kidal Mali mara bɛ sɔrɔlasi minnu bolo bɛ yen n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye tuma dɔ la k'a ka di olu ye maloya ni siga ani janto kɔlɔsi ɲɔgɔnna minnu n'o tun bɛ Mali marabaaw ni marifatigiw bolo k'olu bɛ se ka wuli cogo min wa ni a y'a sɔrɔ bɛɛ ni karama min bɛ ɲinina Mali dugukolo kan n'o bɛna tɛmɛ de Kidal tɔnsigi in fɛ k'o ka kɛ Fasi i n'a fɔ sɛbɛnw y'a jira cogo min kunnafoni labɛnnen ani kunnafoni fasilasi sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko studio Tamani ale ko a san 6 de ye ɲinɛ ye bolonɔbila kɛra cɛfɔ ani kanbɛn bɛn ka wele sɛbɛn na Atayi Mohamed n'ale ye jamana bɔrɔtɔla kɛlɛbolo kɔrɔ min bɛ yen n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi olu ka ɲɛmɔgɔ min sigilen don u ka sariya ko la ale ko bɛn kɛra bɛn in sɔrɔla kumaɲɔgɔnya de kɔfɛ
a nana ye ka fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ko nin bolo in ka lajɛ min n'o bɛna kɛ ko a ka taa kɛ Kidal ko nin ye danaya yɛrɛ sinsinni walew de ye. Banbanci kɛlɛbolo kɔrɔ n'o ye coordination des mouvements de la Zawadi ye, ale ko ko o tɛ olu k'olu ko ko o tɛ olu ma baasi wɛrɛ ye, nka a ma dɔgɔda jɔnjɔnna fɔlɔ. O ko nin kulu in a ɲɛmɔgɔ o ko sira dilen don a ma don min a ka dɔgɔdali kɛ don min n'o bi bɛn a ma a kan ka kɛ kɛcogo min. O ko min ye jamana marabaaw ka fara olu yɛrɛw kan ko n'a fɔra ye kunu bɛrɛ bɛ a ma. An balimaw ɲininkali na kɛ munna u dun ko k'u b'a bɔ Bamakɔ yan n'o ye kulu min n'ale ka baara ye cɛfɔ ni kanbɛn a waleya n'a sɛnsɛn kɛbaaw ye ka kɛli bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bɔ anw fɛ Bamakɔ ka taa n'a ye Kidal a dun jamakuntan tɛ. A kɛbaaw n'o ye maaba minnu kan ka ye a kɛnɛ kan nin tɛna kɛ misaliya gansan ye, sabu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a bɛ san jan caman bɔ bɛ jamana ka mara tɛ bolila Kidal, nka ko minnu yɛrɛw tun bɛ yen n'olu murutilen don, minnu yɛrɛw tun bɛ yen ni olu tun ma jɛ ni jamana marabaaw jamana mara u ka cogo Kidal, o de ye coordination pour le salut de la Zawadi ninnu tun ye mamurutilenw ye. Olu de ko k'u bɛna ko lajɛ k'a lajɛ cogo min nin ko in bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ woyɔ ma k'a la, a ma kɛ a tɛna kɛ fɛn ye fɛn min a tɛna bɛn Kidal sigibaa dɔw ma. Olu ko k'u ladɔnniyara fo ka se nin yɔrɔ in ma k'a fɔ k'olu senna don a ko la wa, k'olu tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ. Hakilila jiginna nin kulu in u ka tɔnsigi kɛ Kidal u tun y'a ko fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye, nka a ma se ka kɛ ka sabu kɛ bɛn ma kɛ ko dɔw kan Mali marabaaw ani marifatigi minnu ni Kidal b'u bolo. Nka kulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko coordination des mouvements de la Zawad, k'olu ko ko u ye lakana kɛnɛba sigi min u b'a fɔ a ma ko zone de défense et de sécurité, i n'a fɔ ka dancɛ dɔw sigi. O dancɛ ninnu olu kɔni fɛla ye min ye ko furancɛ de ye kana ani lakana dabali ni fɛɛrɛtigɛ ye. O k'olu kɛn bɛ k'u waleya yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye furancɛ ye, u b'a fɔ min ma ko guruma. Kɔrɔn an ka jamana kɔrɔnfɛla sigibaw b'a dɔn k'a fɔ guruma ye yɔrɔ min ye. O ye Gawo nagakɔrɔla ye ka taa Tilebiyan fan fɛ. A ko nin ŋaniya in de taara coordination des mouvements de la Zawad olu ɲɛmɔgɔw fɛ. A k'u ye tɔnsigi in kɛ Kidal janvier kalo tile 29 tɛmɛnen, nka a kɛra fɛn ye fɛn min a ma taa maliden caman jimi sira fɛ, min ye Fahad Aga Almamudi ye n'ale ye gatiya ɲɛmɔgɔ ye. Ale y'a jira k'a fɔ nin ye cɛfɔ ni kanbɛn bɛnka wale a kan kɔrɔ sɔsɔli wale dɔ de ye. Nin ŋaniya minnu taara ko bɛn kɛra fɛn o fɛn kan ko MLA n'a jɛɲɔgɔnw bɛ ka nin baara min kɛ ko bɛ o bɛn kan, bɛn kɛra minnu kan tasira minnu tun fɔra ko b'o kankɔrɔ sɔsɔ. Sabu kulu dɔ sigilen don faso fɛ u b'a fɔ min ma ko commission technique de sécurité, nin ye jamana kurukara bɛɛ lajɛlen ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ kulu ye kana bɛ se ka ɲɛsɔrɔ cogo min. Nka n'a fɔra o furancɛ kelen na nin ŋaniya ninnu bɛna taa ninnu fɛ ko bɛn kɛra minnu kan ko bɛɛ kankɔrɔ sɔsɔli kɛ ka ɲɛsin walew ma, nin n'a ɲɔgɔnnaw. A kɛra i n'a fɔ MLA bɛ a kɛ i n'a fɔ u y'u dama faso de ye. U dama faso o de b'u bolo Mali dugukolo kan k'a kɛ i n'a fɔ olu y'u dama jamana de ye. A ko nka ko min ye MLA n'u jɛɲɔgɔnw ye k'u ko mɔɔw kana
kono guamaw ja kana wuli fiyewu ko a dabɔ kun ye fɛn min ye ko jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min n'o baara de bɛ ka kɛ Mali fɛ ani Mali dɛmɛbaaw fɛ ko ka baara kɛ ni jamana fanga marabaaw ye olu ta dabɔra o kama ka jɛ ka baara kɛ o jɛ ka baara in min b'a to jamanadenw u bɛ se ka lakana u bolofɛnw ani u n'u bɛ se ka kana cogo min ko olu ka nin ŋaniya in ko a tɛ cɛfɔ ni kanbɛn ko a t'a kankɔrɔ sɔsɔ fiyewu Atayi Mohamed n'ale ye coordination des mouvements de la Zawad n'o ye MLA minnu ko u tun b'u faso fɛ k'u bɔrɔtɔ ka bɔ Mali la k'ale ye nin de fɔ nka min ye jamana marabaaw ye fo ka se nin yɔrɔ in ma olu kɔni ma fɛn wɛrɛ fɔ nka nin ko in kɔlɔsilikɛlaw ko MLA n'u jɛɲɔgɔnw k'a fɔ olu b'u dama furancɛ tigɛ o furancɛ in kɔnɔna na k'olu bɛna lakana sabati o yɔrɔ la ko nin ye ŋaniya de ye dɔrɔn ŋaniya min b'a jira k'a fɔ MLA b'a fɛ ka o yɔrɔ kofɔlen ninnu k'u ka mara sigi ye o dun bɛ kɛ sabu ye min bɛna siga don jamana marabaaw ani u dɛmɛbaaw ani MLA n'u jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ min ye Fodje Tanjigura ye ale ye hadamadenya yɛrɛ bɔ siraw a n'a tɛmɛ siraw o karamɔgɔ jolen don Mali kalansoba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Université de sciences humaines Bamakɔ yan ale ko MLA mɔgɔw u n'u jɛɲɔgɔnw u ka nin wale in kɔni bɛ n'a fɔ yan ye anw faso ye yan bɛna kɛ anw ka ganforo ye kanako dabali ni fɛɛrɛtigɛ la nka u ka sɛbɛn in ni sɛbɛn in kalan u ko de k'olu bɛna u seko n'u damajira kɛ cɛsiri minnu bɛ sen na min b'a to kana bɛ segin k'olu b'a fɛ o yɔrɔ kana ka segin Mali yɔrɔ kofɔlen na k'olu ka ŋaniya de y'o ye o lakana baara minnu n'o ye jamana marabaaw hakaja dunan kɛlɛbolo minnu bɛ Mali kɔnɔ yan olu ka baara ye nin de ye u bɛ k'u cɛsiri nin sira fɛ nka o kɔni ye kuma mugu gansan de ye sabu n'a waleyara ko wɛrɛw bɛna kɛ minnu tɛ kuma ninnu u ka kuma fɔlen ninnu na u ka ŋaniya tɛ foyi ye u ka mara u bɛ se k'u cogo nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogo min hali n'a y'a sɔrɔ u ye yɔrɔ minnu ko fɔ ko lakana sabatilen tɛ yen bi nka ninnu ka nin baara ninnu u b'a fɛ ka baara min kɛ n'a kɛra sabati fɛn ye a bɛna siga ani danabaliya kolokolo Mali sɔrɔlasiw ka fara dunan kɛlɛbolo minnu bɛ an fa dugukolo kan hakiliman dɔw ko min ye MLA n'u jɛɲɔgɔnw ye n'o ye coordination des mouvements de la Zawad ye ninnu kɔnɔ jɛyalen tɛ fiyewu cɛfɔ ni kanbɛn ni karama ni bɛn ani kelenya u bɛ se ka segin Mali dugukolo kan cogo min. An balimaw tuma min na Ibrahim Bokar Keita tun bɛ fanga la salon novembre kalo la san 2019 o waati y'a sɔrɔ IBK tun bɛ fanga na Faransikɛw u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali dugukolo kan olu tatɔ kɛlɛfɛlɛbɔla u ka sɔrɔdasi cɛ 13 ninnu bɛɛ lajɛlen fatura o falen a kɛra u yɛrɛw ka pankulun dɔw pankulun fila nana ɲɔgɔn gosi sanfɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra Faransi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ko o pankulun o kɛlɛkɛ pankulun fila minnu n'u gosira ɲɔgɔn na sanfɛ ko a sabu tɛ foyi ye dabali ni fɛɛrɛ minnu b'u bolo ka baara kɛ o ɲɛsɔrɔbaliya ani hadamadenya yɛrɛ o filibanci walew de kɛra sabu ye nin de ye jaabili ye jaabi minnu sɔrɔla u fɛ k'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamubaliya k'o de ye u ka dabali an'u ka fɛɛrɛw tiɲɛ u bolo o kɛra pankulun ninnu yɛrɛw boliba yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu k'u ye pankulun dɔ ye o pankulun yeli dɛ a kɛra i n'a fɔ o de ye u jawuli wa o de y'a to u tun bɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛli la o fɛɛrɛ ninnu de tilal'u la sa wa ko sabu olu ka pankulun ninnu
u tun ka baara de ye u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ duguma u bɛ se ka olu dɛmɛ kɛlɛ la cogo min. Pankuluw 2 don, u b'a fɔ min ma ko tigre ani jaguar. O de tun bɛ kɛ olu o pankuluw 2 de tun bɛ olu ka kɛlɛkɛ ŋɔna dɔw ta a bɛ fɔ minnu ma ko commando. Nka komi a kɛra su fɛ wa u tun tɛ sanlegele la, pankulu min tun bɛ nin baara in na a bɛ taa pankulu 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn la. Komi a yɔrɔ tun tɛ yɔrɔ danaya yɔrɔba ye ten, o ko janto wale minnu n'u kan ka k'u fɛ, ɲɔgɔn faamuya baliya o wale ninnu n'a ko de kɛra sabu ye. Sabu a nana ye k'a fɔ ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ duguma olu tun bɛ ka fɛlɛbɔ dabali minnu tigɛ, u tun kan ka ɲɔgɔn faamu. O ɲɔgɔn faamu baliya ko o sabati baliya de kɛra ye. Wa n'aw bɛ jɛ ka baara kɛ fɔ ka ɲɔgɔn faamu, fɔ ka ɲɔgɔn ka dabali ni fɛɛrɛw, n'o kɛra fɔɲɔgɔnkɔ ye, ɲɔgɔn faamu baliya kana ni lakana dabali tigɛli la, k'o de kɛra sabu ye pankulu 2 ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ, u ye ɲɔgɔn gosi. O sɛgɛsɛgɛli ninnu y'a jira k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna ko tuma caman ye se ka kɛ, sabu ni kɛlɛbolo minnu kan ka kɛlɛ kɛ n'olu ma ɲɔgɔn faamu baara kɛcogo la, laɲini ye mun ye ko a dɔ la u bɛ se ka gasi se ɲɔgɔn ma. Sabu e ka yeta ani i kɛlɛ ɲɔgɔn min bɛ k'i dɛmɛ n'u mɛn e ka dabali n'i ka fɛɛrɛw faamu, minnu bɛ sanfɛ kɛlɛ la ni minnu bɛ duguma kɛlɛ la n'olu ma ɲɔgɔn faamu, bɛɛ ka kɛta ka perepelatigɛ, k'o de bɛ na ni nin ye. An balimaw, kibaruya in an ye nin sama ka bɔ Faransikaw yɛrɛ ka kunnafoni a labɛnnen ani a cɛrin bondaso min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko RFI, ale de ye nin fɔ nin fɔcogo la. An balimaw, an ka bi dɔn kibaru an ye a dɔnkan kɛ ko an tun bɛ Musa Mara nɔfɛ taama na. O nɔfɛ taama ka daminɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen fo ka se kari ma, an tun b'a nɔfɛ ka Mali tugudaw, dugumisɛnw. Taama in daminɛna Barawuli mara la. Musa Mara a ye baara fɔlɔ min tun kɛ o tun ye ka taa dɔwdon kɛ Umaru Sila, n'ale tun ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye u ka denbaya kɔnɔ ka taa dɔwdon kɛ, sabu u fatura. Foli taara kɛ dugulenw. O foli kɔfɛ Musa Mara taara Tamani ani Tamaninkaw, olu ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye u ka sigiyɔrɔ haminako minnu b'u la, ni Ala ye sini dɔn kibaru jirana wala waati nata ninnu an da bɛ se olu ma. Furuba baro sigiba kɛra Musa Mara fɛ Barawuli dugu kɔnɔna na, ani dugulamaw u ye hakili jagabo ni hakili falenfalenw kɛ. Maaw bɔra komini wɛrɛw la Barawuli mara la, ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Nka u ka haminako ye fɛn min ye, o ye jamana yɛrɛ bɛ lahalaya gɛlɛn minnu na. An jɛɲɔgɔnw n'an balimaw n'an teriw, an balakaw, aw minnu caman bɛ kɛnɛ kan, ani sifinnakaw, jeunes, olu fana caman bɛ kɛnɛ kan. Aw fɛn fɛn nana sira o sira fɛ an bɛ aw bɛɛ fo. Tuma o tuma ni anw nana Barawuli yan, an bɛ bisimila tan de. O de b'a jira an na komi aw y'a fɔ cogoya min na ko an b'an bara, tiɲɛ yɛrɛ la an b'an bara. Barawuli fɛnɛ a kɛra sababu ɲuman ye anw ka tɔn ma o, bawo parti yɛlɛma ye député fɔlɔ min sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɔnɔ depuis a créera o daminɛna Barawuli de, n'o kɛra Sidi Kɔnba ye, Ala ka hinɛ. Donc Barawuli fɛnɛ y'a kɛ yɛlɛma ye kosɛbɛ. Donc aw ka da la, anw yɛlɛma baarakɛbaw n'a kanubaw ani ne yɛrɛ yɛlɛmakun, tuma o tuma n'an bɛna Barawuli yan, an hakili fonunen de bɛ na parce que an b'a dɔn an bɛna an bara. Wa n'i y'a lajɛ fɛnɛ jamana in kɔnɔ, Sila y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ, ne ye cercle min kɔnɔna yaala kosɛbɛ kosɛbɛ, ni Barawuli tɛ cercle fɔlɔ ye, filanan don Mali bɛɛ. Parce que commune 12 bɛɛ kelen ne sen donna bɛɛ kɔnɔ Barawuli. 11 commune 11 kelen o kelen sen donna bɛɛ kɔnɔ. A dɔw yɛrɛ donna n taara siɲɛ 2 siɲɛ 3 a kɔnɔ. Donc o b'a jira
danaya min bɛ an ni baaraw ni ɲɔgɔn cɛ a sabatira ɲuman kan déjà wa an b'a dɔn fɛnɛ ɲuman yɛrɛ fɛnɛ tɔba bɛ kɔfɛ ka na n dalen don an bɛ aw bɛɛ fo aw ka kuma fɔlen na n bɛ aw bɛɛ fo aw ka danaya la aw ka da la fɛnɛ aw ye danaya da an kan kun minnu na o kun an t'a bila dɛ an bɛ continuer sira kelen de mɔgɔw bɛ deli k'a fɔ ne ɲɛna nin a ka ca ni san 10 ye ko mara e bɛ sira min kan tilennenya ni ladiriya fasoden ɲumanya hɔrɔnya baara ka kɛ ka ɲa kɔfɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fantan ni dɛsɛbaw olu ka dɛmɛ ka tɛmɛ ɲɛfɛmɔgɔw kan e b'o o sira min kan o sira in ka ɲi dɛ nka o sira in tɛ mɔgɔ dɛmɛ ka fanga sɔrɔ Mali la dɛ nin y'a san 10 ye mɔgɔw b'a kuma fɔ nin y'a san 10 ye n bɛ maaw jaabi n'o kelen de o sira in bɛ maa dɛmɛ ka kɛ faama ye o a tɛ maa dɛmɛ ka kɛ faama ye o ne t'o sira in kɔni siga foyi t'a la n t'a bila parce que n dalen b'a la ni Mali bɛ kɛ Mali ye sini a bɛ kɛ o sira in de kan tant que an bɛ ka kɔfɛsen kɛ ɲɛfɛsen ye jamana in a tɛ ɲɛnabɔ dɛ donc anw tɛ n'o sira bila an ye fanga sɔrɔ o an ma fanga sɔrɔ o sira in an t'a bila ni Ala sɔnna donc k'a fɔ aw ye an ka nali yan a bɛ o yɛrɛ minɛ de fɛnɛ kɔnɔ bawo an ka politiki mɔgɔw fanga ɲininaw ni baara sugu u delilen t'a la ka na jamana duguma yɔrɔw la k'a sɔrɔ campagne tɛ a ka gɛlɛn k'a ye Mali politiki mɔgɔw la n bɛ se k'a fɔ hali campagne yɛrɛ kɔnɔna la ka na fɔ bariwele yan a man ca dɛ maa minnu bɛ kɛ président ye Mali la candidat élection présidentielle hali campagne kɔnɔna la minnu nana yan a man ca mɔgɔw de bɛ bila ka na généralement mɔgɔw bɛ dan capitale régionale de la donc anw non seulement an bɛna baro wuli mais an bɛna baro wuli k'a sɔrɔ fanga ɲini tuma tɛ parce que n'an kan ka baro la k'i ka kɛ ka tiɲɛ yɛrɛ la k'i ka fɔ ɲɔgɔn ye an t'a kɛ campagne kɔnɔ a tɛ ka kɛ campagne kɔnɔ i mana kuma o kuma fɔ campagne kɔnɔ i fɛn ɲinitɔ de don en tout cas mɔgɔw b'a faamu ten nin tuma in tɛ campagne tuma foyi ye donc nin de la an bɛ se ka kuma la k'i ka fɔ ɲɔgɔn ye anw ka na dugumala fɛnɛ na a ka ɲi anw yɛrɛ fɛnɛ ma o n'i ko k'i bɛ fɛ ka jamana mara a kun kan ka kɛ min ye jamana kɔnɔdenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogoya min pour que e ka se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ sɔrɔ fo e ka jamana kɔnɔdenw ka lahala dɔn dɛ sinon ni e ta ye i sigilen bɛ Bamakɔ a bɛ sɛbɛn ka taa d'i ma i bɛ baara kɛ ni o ye i ka baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ o de la ni lajɛ ninnu ka ɲi anw yɛrɛ fɛnɛ ma parce que a b'a to anw fɛnɛ ka fɛn dɔw faamu an tɛ min faamu an ka da la an ka na yan ka ni lajɛ organiser a bɛ kɛ sababu ye ka kibaruyaw di nka a bɛ kɛ sababu ye ka kibaruyaw fɛnɛ ta anw ka faamuyali an bɛ baara kɛ ni o sisan kɔni ne bɛ fɛ ka n banban min kan o ye an bɛ tuma min na bi o ye cɛmancɛ fanga ye transition depuis a daminɛna don min na a bɛ ɲini ka kalo 5 bɔ sisan ne bɛ nin kuma kelen de fɔ n'an bɛ fɛ transition in ka ɲa f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma transition in kɔnɔna o la n bɛ barawele parti politiques bɛɛ fo parce que hali an taara Tamani parti politiques bɛɛ kumana o ko anw bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yan an nana yan sisan président y'o de fɔ bon ni an b'an bolo di ɲɔgɔn ma transition in tɛ se ka ɲa cogo ye wa n'an ye transition in kɛ place ɲini tuma ye a tɛ se ka ɲa cɛmancɛ fanga o tɛ place ɲini ye fo ne de ka kɛ ministre ye sinon a tɛ ɲa fo ne de ka kɛ CNT membre ye sinon a tɛ ɲa fo ne ka kɛ directeur ye sinon a tɛ ɲa e tɛ jamana ko la sinon n'i bɛ jamana ko la i t'a fɔ fo ne de ka kɛ nin donc anw kɔni ka faamuyali la nin cɛmancɛ fanga kalo 10 nin kɔ in maliyɛnw an ka ko ninnu bɛɛ da kɛrɛfɛ an ka jamana kuma bɔli ɲini maa minnu taara ka bila kunna ala ka sugandili don an ka karamɔgɔkɛ y'a fɔ sisan fanga bɛɛ ye ala de ta ye maa min y'an ka transition ɲɛmaa ye badaw a t'u sigilen b'a ka foro de kɔnɔ nin y'a san 5 ye u taara nɔfɛ foro de kɔnɔ ka na n'a ye k'a sigi Kuruba n'o ma maa min waju ne t'a dɔn mun bɛ waju tuguni fangako la an ka faamu i ye labɛn sabati cogo o cogo ni ala ma kita la a tɛ ɲa i y'a sabati cogo o cogo ala de b'a ye ni an y'o faamu minnu bɛ yen sisan an kan ka wuli de k'a fɔ an b'aw dɛmɛ cogo di aw ta ye tumani ye an bɛ aw dɛmɛ aw ka kow latilen n'aw ye kow latilen aw ka kalafili organiser n'o ye élection ye maaw ka s'u garijɛgɛ ɲini ni maa min ye garijɛgɛ ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ fɛnɛ an ka dugawu k'o ye ne ka faamuyali la Mali politique mɔgɔw société civile ɲɛmaaw an ka lajɛ an bɛɛ ka tɛmɛ nin sira fɛ an mago bɛ o de la pour que transition in ka ɲɛ an bolo donc an ka dugawu kɛ transition ɲɛmaaw fɔlɔ an ka dugawu k'u ye ala ka hakili ɲuman d'u ma u kana ɲinɛ u ka kuma fɔlenw kɔ
u kana ɲina u ka layidu dilenw kɔ u kana ɲina u tagabolo u nana ni hakilina minnu ye n'u y'a fɔ k'a sɛbɛn u kana ɲinɛ u ka ko bɛɛ kɛ mɔgɔ ɲɛda kana lajɛ jamana ka nafa dɔrɔn ka lajɛ k'a fɔ an bɛ karisa fɛ an bɛ karisa fɛ o bɛɛ ka bɔ a la jamana ko dɔrɔn ka lajɛ baara ka kɛ ko ka latilen an bɛ o dugawu kɛ olu ye jamana kɔnɔden tɔw anw bɛɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an ka sama-samali ni kɛlɛmisɛnninw dabila hali gɛrɛbuw n'an sera ka a nɛmɛ nin bɛɛ ka ɲi camancɛ fanga a tuma ninnu man ka kɛ gɛrɛbu tuma ye an k'a lajɛ ka dɔ bɔ gɛrɛbuko la fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana basigi ka dɔ bɔ basigi la an k'an kɔ don donc an bɛ dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ an ka faamu kɛ transition ni ala y'a ɲuman baara daminɛ u ye baara dɔw daminɛ bi yɛrɛ a y'aw hakili to a la transition kan ka laban ni kalafiliw de maires ka mandat kan ka kurakuraya cercles ka mandat kan ka kurakuraya régions ka mandat kan ka kurakuraya président kura kan ka sigi député kuraw kan ka sigi donc ni élection ninnu bɛɛ la an de bɛ voter maliyɛnw donc n bɛ min ɲini aw fɛ fɔlɔ mɔgɔw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔw ka nina sɔrɔ parce que n'i y'a mɛn i bɛ sugandili kɛ sugandili sɛbɛn b'i bolo dɛ maa caman de bɛ jamana in kɔnɔ papier tɛ minnu bolo denmisɛn caman b'a la donc denmisɛnw mais aw si ye san 18 sɔrɔ a ye t'aw tɔgɔ sɛbɛn aw ka taa nina ta aw tɔgɔ ka kɛ lisi la maa o maa ni carte nina t'i bolo an ka taa carte nina ɲini an ka voter o ye kuma fɔlɔ ye filanan ye min ye n'an bɛ voter bɛɛ y'a fɔ kuma kɔnɔ an ka da la n'an votera wari misɛnnin kama ou bien bolofɛn misɛnnin minnu bɛ n'an b'a ɲini dɔw b'a fɔ barama dɔw b'a fɔ basi dɔw b'a fɔ najini dɔw b'a fɔ safunɛ dɔw b'a fɔ kɔgɔ dɔw b'a fɔ sukaro mɔgɔw bɛ voter nin bɛɛ kama jamana in kɔnɔ an bɛ min fɔ aw ye maa o maa i bɛ nin di maa o maa u ka vote ye i t'u fɛ tɛmɛ yɛrɛ la sinon n'i b'u fɛ i tɛ fɛn d'u ma u ka vote ye bawo e bɛna sigi ɲɛmaaya la e ka baara kan ka kɛ k'u dɛmɛ de ni e ka baara kan ka kɛ k'u dɛmɛ e ka ɲɛmaaya kɔnɔ e man ka fɛn d'u ma o k'e sugandi o olu de kan ka fɛn d'e ma yɛrɛ k'i dɛmɛ diɲɛ jamanaba ninnu bɛɛ la n'aw y'a ye maaw de bɛ kandidaw dɛmɛ karisa i ka hakilina in ka ɲi an bɛ nin d'i ma i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ni maaw ma fɛn di fɛnɛ u bɛ a dɛmɛ u farisoko la u bɛ taa ka lahalaw ɲɛfɔ u bɛ maaw ɲini maaw ka vota ye u b'a ta fi sabilila i mana maa ta o sira kan o tigi mana sigi o tigi bɛ sira i ɲɛ o parce que a ma foyi k'i ye pour que i k'a ta i y'a ta danaya de kama donc a bɛ sira i ɲɛ ni hɔrɔn yɛrɛ don a bɛ maloya i ma donc a taara ni kan min ye a b'o baara de kɛ o yɔrɔ de la an bɛ taa bange ɲɛma ɲumanw na mais yɔrɔ o yɔrɔ la wari de bɛ kɛ sababu ye ka maaw sigi o tigi ka fanga yɛrɛ kɛcogo fɛ i b'a dɔn co a ma ta sira ɲuman kan n'i y'a ye maires bɛ taa u bɛ bin mɔgɔw kan k'u ka duw feere k'a wari minɛ u bolo dɔwɛrɛ tɛ dɛ u taara ni wari sira de parce que n'i taara ni wari sira ye n'i sigira i bɛ wari de ɲini ɲɛmaaya kɔnɔ parce que wari de y'i sababu ye i bɛ wari de ɲini i ye wari ɲinitɔ i bɛ maaw tɔɲɔ a laban bɛ kɛ e min yɛrɛ ye 2000 minɛ k'a sigi a bɛ na e tɔɲɔ ka 500 problème di e ma finalement e yɛrɛ ma problème kɛra i yɛrɛ da la o misaliw bɛ ne bolo yɔrɔ caman na anw yɛrɛ ka commune kɔnɔ o san jan yan ne ka kɛ maire ye maaw sɔrɔla ka 2000 minɛ candidat la o candidat sigira o candidat o maaw bɛɛ ka dugukolo kelen kelen feere o tigi ka tila ka wuli ka taa 40,000 50,000 don avocat la ka taa tribunal la pour que ka dugukolo ɲini e ye 2000 sɔrɔ yan fɛ e ye 40,000 dépassé yan fɛ a ma kɛ problème min bolo i ka dugukolo yɛrɛ fana ma sɔrɔ n b'o de fɔ aw ye ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ sigi ni wari sira ye o b'a ka ɲɛmaaya kɛ wari ɲini de la jamana in kɛlen bɛ yurugu jamana ye dɔwɛrɛ tɛ o ɲɛmaaw ka yurugu de don wa ɲɛmaaw ka yurugu fɛn tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka wari ɲini pour que ka élection wɛrɛ préparer ka wari ɲini pour que élection tɛmɛnen u ye musaka min kɛ k'o récupérer ka sɔrɔ ka élection wɛrɛ préparer ɲɛmaaw ka wari ɲini ye nin de ye o de bɛ na ni yurugu ye donc an ka jamana in a ka bin dingɛ kɔnɔ a caman sababu ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ye vraiment an b'a ɲini aw fɛ aw ka hakili to a la mali san 10 kɔnɔ coup d'état fila a coup d'état fila bɛɛ kun ye maracogo jugu o de nana ni coup d'état ye wa maracogo jugu ninnu n'a y'a sen k'a lajɛ wari ɲini maaw wari ɲinitɔ de bɛ marako jugu kɛ donc an ka lajɛ sa tuma dɔ sera an ka faamu an ka zen na ta kɛ hɔrɔnya ni ladiriya ye candidat minnu mana na an ka candidatw lajɛ jumɛn tilennen don hakilina ka ɲi a tɛmɛna sira minnu fɛ a ye ko ɲuman kɛ an ka bɛɛ lajɛ k'a bɛɛ lajɛ an ka sɔrɔ k'an bolo ɲɛsin dɔ ma an k'o dɛmɛ
ne ko nga famiyali la n'an y'a kɛ ten an bɛ sɔrɔ ka ɲuman sɔrɔ k'o sigi an kunna ɲuman de bɛ ɲuman kɛ dɛ maa lankolon tɛ ɲuman kɛ maa jugu tɛ ɲuman kɛ maa min bɛ nɛgɛnni kɛ o tɛ ɲuman kɛ o si tɛ ɲumankɛlaw ye donc an ka lajɛ an ka ɲumanw ta ne kɔni tun bɛ fɛ k'o yɔrɔ ɲɛfɔ aw ye an k'an banbaw kan kosɛbɛ kuma laban ye min ye n b'a laban ni o ye jamana in lakanabaliya bɛ cogoya min na je crois que an bɛɛ bɛ dɔn dɔn a la a tun daminɛna kɔrɔ sisan maa yɛrɛ tɛ kɔrɔnfɛla yɛrɛ tɔgɔ fɔ tuguni o parce que lakanabaliyara surunyara bɛɛ ka soda la segu cercle kɔnɔ dɔrɔn segu ba kɔfɛla école caman bɛ yen minnu datugulen don bi yarɔ école dayɛlɛna bi mais olu école dɔw ma dayɛlɛ dɛ préfet sous préfet wa tɛ k'u la u ka taa o tɛ yɔrɔ wɛrɛ o ye segu de i mana se kulukoro bananba ka taa se nara o si kɛrɛfɛ tɛ olu dun ye kulukoro région segu région ani kayi région ni lakanabaliya sera kayi région kɔni ma kɔnɔ o y'a selen mali bɛɛ ma o tɛ tiɲɛ bon n bɛ min fɔ aw ye dɛ jamana marakojugu o de nana ni nin bɛɛ ye parce que marakojugu o de b'a kɛ ɲɛmaa bɛ faso foroba bɛɛ bila yɛrɛ kun faso kɔnɔdenw tɛ fɛn sɔrɔ ɲani ni dimi kosɔn dɔw bɛ taa kɛ bandi ye dɔw bɛ taa kɛ terrorisme ye o ye dɔ ye marakojugu de kama juge sariyatigɛbaw u bɛ sariya tigɛ ka taa wari dɔrɔn fan fɛ bi bɛ kɛ maa minnu kan olu dɔw dimi kama u bɛ taa kɛ terroriste ye aw b'a ye yɔrɔ dɔw la terroriste u tɛ foyi ɲini u mago bɛ jugew de la u bɛ jugew de ɲini dɔwɛrɛ tɛ o sariya tigɛ ko jugu ne bɛ jamana yɔrɔ dɔw dɔn juge kɛra sababu ye ka jugu bɛɛ u ka forow bɛɛ minɛ la k'a di maa kelen ma n'i ye mɔgɔ ka foro minɛ la kɔni i y'a faga de o aw ta tɛ nin de ta don e mana o min ka foro minɛ la n'i ye marifa dɔw tigi ma a tigi t'a ci i la o marakojugu de ni a y'a sen bɔ mali problème la a tɔ ka dɔgɔn dɛ an ka lajɛ an ka jamana maracogo yɛlɛma wa jamana maracogo tɛ yɛlɛma fo jamana marabaaw ka yɛlɛma a y'a hakili to la c'est important tuma dɔw sera sa mali n'an bɛ fɛ an ka jamana ka to a ka jamanaya la parce que jamana yɛrɛ ka jamanaya de bɛ balana o fo an bɛɛ ka yɛlɛma dɔɔni ka taa sira ɲuman an ka sɔn ka jalaji dɔɔni an ka sɔn wɔsi dɔ an ka sɔn ɲani dɔ ɲani min ni wɔsi min kɔ ye hɛrɛ ye sinon n'an ko k'an b'a bɛɛ kɛ jeringa ɲimi an k'an bɛ jamana tɔ jeringa bɛɛ ɲimi n'an ye jamana bɛɛ ɲimi ala k'an kisi o ye jamana ko bannen an k'an janto jamana in ka jamana bɛ balan na an b'a fɔ dugu ala ka basigi ala ka bɛn sabati ala ka sankɔrɔta ala ka ɲɛmaa ɲumanw k'a kun ɲɛsin olu jamana fɛnɛ ala ka ɲɛmaa ɲumanw k'a kun ɲɛsin olu bana jugu min b'an kan sisan aw ɲɛ b'a la masigi bɛ ne yɛrɛ da la an ye masigi di aw ma a ma di gansan dɛ banajugu in tiɲɛ don dɛ n y'a fɔ tamani sɔgɔmada in na n ko anw bɛ ala barikada bawo a ye tubabuw piripago cogoya min na an b'anw piripago ten bon ala fana tɛ doni di mɔgɔ ma i tɛ se min kɔrɔ sinon tubabuw ta ni ala tun y'o s'an ma yan a tun bɛ gɛlɛya dɛ an bɛ dugawu kɛ ala kɔnɔ s'an ma yan ala k'an kisi nka ala k'an kisi an yɛrɛ k'an yɛrɛ kisi dɛ masigi in doni tɛ dɔwɛrɛ i yɛrɛ kisi ani karisa kisi donc an ka an jija yɔrɔ o yɔrɔ la an ni maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka masigi in don maa si t'a dɔn a bɛ cogoya min na n'a ko bɛɛ nɔgɔyara tuma min na wa hali masigi in yɛrɛ hali ni nin bana in tɛ masigi in ka ɲi an ma koyi parce que an ka jamana in kɔnɔ poussière min bɛ yan aw bɛɛ bɛ dɔ dɔn a la poussière dun a bɛ don i fugufugu a bɛ taa da a la de dɔɔni an b'a mɛn tuma bɛɛ ko karisa fatura ko bana kuntala surun don bana kuntala surun tɛ dɛ poussière don donc masigi hali ni nin coronavirus in tɛ masigi in ka ɲi an k'an yɛrɛ tanga an k'an yɛrɛ kisi c'est important ala ka jamana dɛmɛ aw ni ce ala k'an bɛn ɲɔgɔn ma. an balimaw an bɛna bi dɔn kibaru a bɛna fori ni fɛn min ye o ye k'a fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n b'a dɔn k'a fɔ buru ye fɛn ye anw ka ikaw anw b'a fɔ de ko nburu bɔnkɔkaw ko buru aw k'a dɔnnen don ni fɛn min ye nansarala o ye dupɛn ye buru gosilaw a dɔw bɛ kabini kununko olu kɛn bɛ ka tile fila baara bila u ka fɔ cogo la ko farini bɔrɔ tun ye 3,400 ye k'a taara fo 4,000 o y'a 50 kilo ye bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye bamakɔ kinkɔnɔnaw ye a kɛra jigilatigɛ ye sabu bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nburu ka jɔda ka bon bamakɔ yan kosɛbɛ buru gosiyɔrɔ ninnu tun datugulen don min ye nburu feerelaw ye minnu bɛ buru doni ka taa n'u ye ka taa di bitigitigiw ma bitigitigiw ɲininkalen olu y'a jira k'a fɔ buru donibaw ma buru doni ka se olu fɛ yen bɛɛ dun y'a dɔn k'a fɔ bamakɔ yan jalakaw olu b'u ka sɔ dun ni nburu ye fulaw b'u ka nɔnɔ min ni nburu ye fo n'a kɛra an bamananw ye an kɔni tɛ nburu su t'o la nka o mɔgɔ joli ka so kɔnɔ ye nburu bɛ dun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye nburu gosilaw olu ka
fola kwa kachani dogo franje fly bi farini alkama min bɛ kɛ ka buru gosi a kilo 50 o tun ye 3,400 ye k'a taara 4,000 na ko n'i y'a ye k'a fɔ olu ye baarabila kɛ ko n'u ko k'u bɛ dɔ fara buru sɔngɔ kan ka sɔrɔ jamanadenw ma bɔ a kalama f'a bɛna kɛ i n'a fɔ olu nɔ don k'olu y'a ɲini jamana marabaaw fɛ k'u ka dɔ bɔ farini sɔngɔ na farini min bɛ don k'u ka dɔ bɔ a sɔngɔ na min b'a to dɔ tɛna fara buru sɔngɔ kan min ye burugosilaw olu ka surunadon tɔnɲɛmɔgɔ ye Hamza Sidibe ale a ɲininka u ka baarabila in kunna gɛlɛya minnu bɛ u kun gɛlɛya minnu bɛ u da la yan'an ka fɔ an bɛ tɛrɛmɛli wɛrɛ kɛ an k'u yɛrɛw an k'u lamɛn. Dambélé u b'a fɔ ko Vieux Dambélé ne ye fédération du syndicat des boulangers pâtissiers du Mali secrétaire général n'u b'a fɔ président. A ka bi wula in na lajɛ ayiwa kumaba o tɛ ka ɲɛ. Kumaba y'an bolo min kan o de ye farini gɛlɛyalen don ka daminɛ le 1er janvier kana bila le 19 janvier la u ye 500 de fara farini bɔrɔ kelen kan yɔrɔ dɔw la 100 wɔɔrɔ de farala an kun bɛ 3,400 yɔrɔ dɔw la bi an bɛ 4,000 a dɔgɔyalima ye 3,900 o gɛlɛya kosɔn an ma prix kura fɔ 2011 farini gɛlɛyalen ka se nin hakɛ la sur de pain ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka prix dɔ dilan 2011 o de ye ka daminɛ 18 000 ka taa bila 22 000 buru ye 60 ye komi bi an bɛ 19 000 20 000 la donc an ko an bɛ o prix de sigi a nɔ na o kɔrɔ tɛ k'an bɛna prix kura kɛ fɔlɔ parce que u bɛ ka min fɔ farini usine bɛ ka min fɔ peut-être yanni février fana ka sa a bɛna gɛlɛya ni o fana ye olu de b'o dɔn mais olu état de b'o kuma kɛ o t'an concerné min bɛ anw ɲɛtara la o de ye mun ye a gɛlɛyala an tɛ se ka baara kɛ gɛlɛya kan kɔrɔlen min b'an bolo an bɛ segin o ma parce que o ye kuma dilanlen min bɛ yen ka farini to 3,600 la ka taa bila 4,400 na buru bɛ feere 60 donc 150 grammes o ye 30 ye 300 grammes o ye 60 ye donc an b'o fourchette de kɔnɔ an ma prix kura dilan an ma ko kura kɛ non seulement an y'an yɛrɛ bila fourchette de kɔnɔ min n'a n'o ka kan bi min ka kuma ye yɔrɔ na sisan n'o ye le 36 janvier 2021 buru bi ka di bi 50 yɔrɔ dɔw la mais a bɛ ka di yɔrɔ dɔw la 60 mais o fana bi fɔ jaa jumɛn bɛ don o la parce que 2011 12 13 ka taa se 14 ma farini prix na bi o sɔrɔ la blé jigili fɛ bon blé jigila mais normalement fɛrɛ ko kan ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan gouvernement ko kan mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan fɔ bon a ye buru prix bɛ mais o m'o kɛ boulanger yɛrɛ sinna ka buru prix bɛ u yɛrɛ ma bon an nana ye sisan a ti ɲɛ fo an ka yɛlɛ tuguni donc n'a ma ɲɛ fo an ka yɛlɛ de an ti yɛlɛ cogo la o an bɛ taa cogo kɔrɔ de la kɔrɔ ti kɛ dɛ kɔrɔlen min bɛ yen n'o ka kan ka baara an bɛ taa o de la bɛɛ jɛnna n'o ye i yɛrɛ sali ye bi bɛɛ y'a ye bon état sɔnn'o ma état ma sɔn o ma o ye kuma wɛrɛ ye parce que état ni état sera ka farini jigin a nɔ na an bɛ sɔn kɛ tile gɛlɛya la bɛɛ b'o dɔn a bɛ ka min miiri farini kelen dɔ ye buru dilan o gilasi b'a la kɔgɔ b'a la levure b'a la a bɛ baara min ye lɔgɔ b'a la gasoil b'a la bon ninnu fɛn bɛɛ de ka kan ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa bɛn fɛn dɔ de ma fo de ko structure du prix o fana bɛɛ b'an bolo o jaabi n'o fɛn bɛɛ b'an bolo donc ni état t'a fɛ a ka kɛ a ye état ka farini di farini min dilanna ka di bɛɛ ma ka daminɛ minnu bɛ blé sɛnɛ ani minnu b'a farini dilan ani minnu bɛ buru dun ani minnu buru feere ani anw yɛrɛ boulanger an bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka kɛ bila filière de pain kɔnɔ 2011 la ka baara in kɛ k'a ban. mais an tun y'a mɛn k'aw ni jamana fama aw ye taama dɔ kɛ ka t'u fɛ yen na yala jaabi ma sɔrɔ o la. bon an taara jaabi jɔlen min bɛ anw hakili u k'an ma k'an ka jɔ fɔlɔ halisa kuku kɔnɔ bon depuis les premiers fo kana bila bi la fo kana bila le 30 la an b'u kɔnɔ cogo ani ministre yɛrɛ ani ministre sigila ka kuma siɲɛ 2 ministre de commerce et de l'industrie an n'a sigila ka kuma tête à tête pendant 2 fois mais ale tɛ se ka farini prix jigin a b'an ka buru prix jigin an ka buru bɛ an ka buru yɛlɛ kuma de bɛ yen k'a fɔ n'a ye farini kɛra ni prix ye ka taa bila ni prix na n'o ye 3,600 ye ka taa bila 4,400 na buru ye 60 ye mais ni buru farini yɛlɛnna 4,400 sanfɛ an bɛ se fara kan dɛ mais an ma prix kɔrɔ sigi dɛ prix min bɛ yen 2011 dɔ de y'a fɔ 3,600 4,400 o min fɔla an b'o yɛrɛ ne ka wele kan ye min ye population k'a dɔn k'a fɔ nin ye ala latigɛ anw yɛrɛ population ye anw bɛ buru dilan anw b'a dun an muso b'a dun an muso somɔgɔw b'a dun an balimaw bɛɛ b'a dun donc a gɛlɛya man d'anw ye mais avantage min bɛ nin 60 la fo mɔgɔw k'a faamu cɛ o cɛ tun bɛ buru san 150 kala 350 saba 150 i bɛ burukala fila san 120 a b'i ka burukala sɔrɔ nɔnɔ bila an b'a insister o de kan boulanger bolo o ka qualité kɛ ka bɔ a sɛgɛn a nɔ fo a bɛ kɛ 300 grammes ye mais ni ala sɔnna a bɛna ye buru poids bɛ tɛmɛ 300 grammes à partir de lundi sɔgɔmada fɛ à partir de 0 heure lundi du kɛ lundi la dimanche tile mana bɛɛ ka du kɛ lundi la ni ala sɔnna ma buru bɛ kɛ Bamakɔ Mali fan 14 bɛɛ fɛ 60 300 grammes 60 150 grammes 30 ni ala sɔnna ma. balimaw nin bɛna dansigi kɛ bi don kibaru la ni ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini an ye taama minnu kɛ Mali kɔnɔna na ka daminɛ Kulukɔrɔ mara la ka taa Segu mara la ka se Sikaso mara la yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen hali maradugu minnu ni olu kɛra u yɛrɛ dama maradugu ye bi an sera yɔrɔw la yɔrɔ min gɛlɛya minnu bɛ jamanadenw kan an ka don kibaru nata ninnu na an bɛna walawalali kɛ aw ye an baden cɛ ni muso maakɔrɔba ni denmisɛn aw ni cɛ ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sali ala Mahamadu Kulubali i jitala tɔ